ka diɲɛ nafolo karaba k'a sɔrɔ sisan ala kira tɔgɔ 5 in de b'a kɛ. N terikɛ, e bɛ fɛ ka diɲɛ nafolo karaba ala k'a d'i ma kun fayakunu na, n kalina ala bonyana ala kira tɔgɔ 5 in n bɛna f'i ye n'i y'a kɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ i ti gɛlɛya ye i ɲɛna. A ye Konate lamɛn. A ka tila ka video in partager fantanw ni dɛsɛbaatɔw k'a sɔrɔ. Wallahi n'i ye nin lamɛn ka gɛlɛya to i kan, ka fantanya jugu to i kan, n'i ma se ka nin kɛ, o kɔrɔ ye ko ala m'i ka setigiya latigɛ dɛ. Konate y'a d'aw ma fi sabilillahi. Zu quwwatin, zu hurmatin, zu makenatin, zu izin, zu fadlin. N terikɛ, fi jɛma dɔ ɲini i ka kira tɔgɔ 5 in kelen-kelenna bɛɛ sɛbɛn a kan. Zuzu min filɛ nin ye, zuzu 5 in i b'a kelen-kelenna bɛɛ waaw kɔnɔ bonye, i b'i tɔgɔ don a kɔnɔ ani ka diɲɛ nafoloko hami i b'o don a kɔnɔ. I y'a faamu? I bɛ sɔrɔ ka sagajigi jɛman pasi ɲini, i bɛ Dalayilul Khairati kalan siɲɛ 1 ka duwawu kalan k'a ban. O tuma na o papiye jɛman min n'i ye kira tɔgɔ 5 don a kɔnɔ, i b'o de kurukuru ni k'o don warijɛ bololanɛgɛ kɔnɔ. Warijɛ bololanɛgɛ i b'a don o kɔnɔ, i b'a datugu, i b'o bololanɛgɛ don i bolo la, mais i b'a don i nkinifɛ bolo la quoi, la main droite i b'a don yen, k'o bololanɛgɛ to i tigɛ la. Bilahi n kalina ala la, diɲɛ gɛlɛya, a tɔɔrɔ, a dekun, ala b'i kisi ka bɔ a ma. Ala bi diɲɛ garizigɛ, a dawula, a manja, ala b'a d'i ma. Bilahi muridenw bɛ nin dɔ sa. N'i ye nin bololanɛgɛ in yɛrɛ dilan ka to ka Dalayilul Khairati kalan, fɛnw bɛna jira e la i ma sigi ni min ye. N ye nin di mɔgɔw ma cadeau la kɛrɛnkɛrɛnliyana muridenw, a ye nin ta a k'aw yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. A b'i kunnaja kosɛbɛ. I y'a faamu? O kɔfɛ, maa min bɛ fɛ Konate yɛrɛ de ka nafolo karaba e ye, ka nafolo baara jɛlen k'i ye, i k'a sɔrɔ ni ala tɔgɔ ye. N y'a f'i ye siɲɛ caman, na Konate ka Iza Wakati baara kɛ. I y'a faamu? O ye kuranɛ jɛlen de ye, kuranɛ sura jɛlen don, kira delila ka kuma kan. Iza Wakati nafolo baara n'i y'a kɛ ala bi sɔn a bɛ nafolo karaba i ye. Ale bɛ kɛ ni sɛ jɛman den 3 ani 30,000, mais n'a y'i ja i ka wari kilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ, i bɛ dugu o dugu, n'i mako bɛ Konate la i bɛ se ka weleli kɛ nin numéro in na, +223 72 24 02 98. O ye Konate ka numéro ye, n bɛ segin a kan, +223 72 24 02 98. N'i ye weleli k'o la dɔrɔn i ni Konate yɛrɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. O la ni e ye Iza Wakati baara kɛ, i bɛna dɔn o don ko dalilu bɛ yen. Nkalontigɛlaw ni namaratɔw ni zonw de cayalen don réseaux sanfɛ. N'o tɛ a muru man ca dɛ. Ne y'a ɲɛɲini m'a dɔn. O de la ne bɛ tiɲɛ ni nkalon bɔ dɔn ɲɔgɔn na. N bɛ wulibaliw de di aw ma, aw k'aw yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Minnu bɛ Konate ka ala tɔgɔw ta ka baara kɛ n'a ye, a y'u ɲininka k'a bɛ cogo di. Wallahi ne bɛ fayida minnu bila, mɔgɔ dɔw bɛ ne wele u bɛ wariw ci ne ma a ka bon hakili ma, a dɔw bɛ bonyaw kɛ ne ye a ka bon hakili ma, n ka fayida ninnu kama. Dɔw bɛ sigi ka nkalon tigɛ dɔrɔn k'u kɔnɔnameri ka nkalon tigɛ mɔgɔw ye, mais o cɛ tɛ Konate ye dɛ. Ne bɛ wulibaliw de di aw ma, n ye minnu sɛgɛsɛgɛ ni n y'a ye kun fayakunu don, n m'o di ala ka jɔn ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. A ye weleli kɛ an ka taa u bɛ nkalon kɔrɔbɔ. Konate ka numéro o ye +223 72 24 02 98.